Alamisadonna utukalo tile 12, an balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan, olu kumabaw, olu bɛ tali kɛ Yoroso. Yen dugulamɔgɔw, olu wulila ka jɔ ka sababu kɛ ko binkannikɛ wale kɔni cayara u ka dugu kɔnɔ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ, a yirala k'a fɔ ko Kati mairie kɔnɔ la, ko yen ɲagamilen don kosɛbɛ. An ka bi kibaruya, an bɛna o kuncɛ ni cɛncɛn gɛlɛyali ye nin samiya wagati in na. An balimaw, k'aw ladɔnniya k'a fɔ Yoroso yen dugulamɔgɔw, olu kɔni kamana fililen don kosɛbɛ ka sababu kɛ binkannikɛ wale, olu cayalen don olu ka dugu kɔnɔna la. Ko nin kalo laban in kɔni na, mɔgɔ saba, olu kɔni ne minɛla Kuri ale ni Kucala cɛla la. Ko wa fɛnɛ, ko CMDT baarakɛla dɔ, ko binkannikɛlaw ye o fɛnɛ minɛ. Ko nka ko u tilala ka o cɛ in kɔni labila. Ko u bɛ cɛ in labila wagati min na, o kɛra ka sɔrɔ u ye a bololafɛn bɛɛ lajɛlen minɛ a la. O sababuya la, Yɔrɔsokaw, olu bɛ ka dɛmɛ ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la. N'an bɔra yen, an bɛ taa Kati. A yiralen don k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na, Kati mɛri, ale kɔni taara kaso la. Wa fɛnɛ, ale dankan fo ka se mɔgɔ saba ma, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ nɔ minɛla ka olu don kaso la. Mɛri ale n'a dankan, olu ka nin kasoladon ninnu kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dugukolo yuruguyurugu kow kɔ. Mali foroba cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ, ni an ko olu ma ko Contrôleur général des services publics, olu ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw senfɛ, a yirala k'a fɔ ko Kati mɛri kɔrɔ, ale ni a ka dankan fo mɔgɔ saba, ko ninnu kɔni bɛɛ kun sen bɛ yuruguyurugu ko dɔw la. Kati mɛri kɔrɔlen, ale minɛlen, ale ka dankan fɔlɔ, o kɔni bilala ale nɔ la ka kɛ ni juillet kalo tile 4 ye. O kɛlen, dankan filanan, o kɔni fɛnɛ bilala ale nɔ na, ni o kun ye Buye Jalo ye. O fɛnɛ tɔgɔ tilala ka na ye yuruguyurugu ko dɔw la, o fɛnɛ minɛla. O kɔfɛ, Badara Aliyu Sangare, o yɛrɛ fɛnɛ tilala ka na bila u bɛɛ nɔ la tuguni. Ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔgɔ taara ye yuruguyurugu ko dɔw fɛnɛ la. O kɛra sababu ye ni mɛri ale ni a dankan mɔgɔ saba ninnu, u mɔgɔ naani, u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara u yɛrɛ sɔrɔ Kati kaso la. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ, Mamutu Tarawele, ni o ye mɛri o ka dankan naaninan ye, o kɔni de bɛ ninnu nɔ la fɔlɔ. Wa o kɔni sigila ka kɛ ni utukalo tile 5 ye. Kati dugudenw, olu dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Kati kaso, ko a donbaga yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ ma ban. An t'a dɔn o tigi bɛ ka mun fɔ, nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da u tulo kan. N'an bɔra yen nɔ, an bɛ taa Mali cɛmancɛ bolo la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali finitigiw, olu ka baarabolo min bɛ yen nɔ, ni an k'o ma ko Opération Maliko secteur 5, finitigiw, olu ye jatigɛwale tabaw, olu kɔni dagayɔrɔ dɔ ci Bugubugu Sɔngo Dogofiri mara la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali finitigiw, olu ka pankuru dɔw, arabadon utikalo tile 11, olu kɔni ye mugujugu bila ka jigin yɔrɔ dɔw kɔni kan, ni a yirala k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw, olu dagayɔrɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye. Ko nin yɔrɔ in kɔni, ko tuba kɔni de bɛ nin yɔrɔ ninnu na. Ko wa ko a yiralen don k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw, ko u caman kɔni bɛ taa u dogo nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. An bɛ wagati min na hali sisan, k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko hali bi sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na walasa dugudenw, olu ni u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na. Bi kunnafoni, an bɛna o kuncɛ ni cɛncɛn gɛlɛyali ye samiya in kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kabi ka samiya don, cɛncɛn ale bɛɛ ni sɔngɔ gɛlɛyala kosɛbɛ. Cɛncɛn sannaw, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko 2000, ko o farala cɛncɛn chargement kelen kan. Mun ye babɛlɛ ye, n'an k'o ma ko gravier, 3000, o farala o fɛnɛ chargement kelen sɔngɔ kan. Cɛncɛnbɔla ninnu ale ni babɛlɛbɔla ninnu, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin sɔngɔ yɛlɛnni kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ, ko cɛncɛn sɔrɔli le gɛlɛyalen don nin wagati ninnu na. Ko sabula ko sanji bɛ ka nali minnu kɛ tantɔ, ko o ye dɔ fara baji fanga kan kosɛbɛ. Ko fɔlɔ la, cɛncɛn ni babɛlɛ, olu kɔni tun bɛ sɔrɔ yɔrɔ surumaniw na. Ko nka sisan, ko fo olu ka taa yɔrɔ jan fɛnɛ. Ko wa ko o yɛrɛ fɛnɛ t'a la, ko ni ji jiginnen don, kulun bɛ se yɔrɔ dɔ la. Ko nka nin wagati ninnu na, ji yɛlɛnnen don, ko kulun tɛ se o yɔrɔ ninnu na, ko fo ni olu ye mɔtɛrimaw de wuli ka taa o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ko o dun fɛnɛ la, esansiw de bɛ kɛ olu la, ale ni a dɔw la i bɛ tila ka olu ye o tigiw fɛ. Ko o bɛɛ lajɛlen kɔni de faralen ɲɔgɔn kan, olu fɛnɛ bɛ dɔ fara cɛncɛn chargement sɔngɔ kan ale ni babɛlɛ sɔngɔ kan, walasa u bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ u ka baara ninnu na cogoya min na. An balimaw, ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔw la.